Absimilai malaktiga don kibaru kɛnɛ bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mopti mara la yirala ka fɔ ko binganni wale dɔ taara ka ɲɛsin yen dugu fila kɔni ma. Ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yirala ka fɔ ko ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunu septembre kalo tile 30 kɔnɔna la ko nin ye banbagati dɔw de olu kɔni de taara dugu fila kɔnɔna na Mopti mara la Mondoro ale yɛrɛ ni Bulukesi ka taa banbagati wale dɔ ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma ani an ka finitigi minnu bɛ yen nɔ. Komi yɛrɛ ye Monduru ta ye ko banbagatiw kɔni taara su kɔrɔbalen de ka taa u ka nin banbagati wale ninnu kɛ ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma tuma min na olu kɔni taara nin yɔrɔ kofɔlen na u ye mugu kɔni ci an ka finitigiw la ani dugu yɛrɛ kɔnɔna la wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi a yirala ka fɔ min yɛrɛ ye Monduru ta ye ko maa fila de kɔni ni tor'o la o maa fila la olu kɔni ye duguladenw kɔni ye o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ Monduru yɛrɛ kɔnɔna la an ka finitigiw ka minɛn minnu bɛ yen nɔ u kɔni ye o caman kɔni ta ka taa n'a ye ani an ka kɛlɛkɛ marifa minnu caman kɔni bɛ yen nɔ olu caman kɔni taara ani u ka bolifɛnw wa min yɛrɛ ye ka fɔ ko dugukɔnɔmɔgɔw kɔni u taara ni olu ka bagan dɔw ye ani u ka balo dɔw wa an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka finitigiw kɔni bɛ ni makofɔlen ninnu nɔfɛ walasa k'u minɛ ayiwa hali bi o hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ min ye Bulukesi ta ye ko siyani jugu fana kɔni kɛra yen nɔ ko i n'a fɔ ko finitigiw daga yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni G5 Sahel maaw kɔni b'o la ni an ka finitigiw ani finitigi wɔɔrɔ kɔni b'o la olu daga yɔrɔ la ko ni makofɔlen ninnu kɔni ta ka mugujugu ci finitigi ninnu na tuma min na kɔni ninnu ye mugujugu ci finitigiw la u kɔni sera ka tiɲɛni don u i n'a fɔ u ka bolimafɛnw kɔni caman kɔni tiɲɛna ani marifa minnu kun b'u bolo ani kɛlɛkɛminɛn caman kɔni ni majugu ninnu kɔni ye olu caman kɔni ta ani caman kɔni tiɲɛna an bɛ yɔrɔ min na ko bi a kɔni ma dɔn maa hakɛya min kɔni taara Bulukesi ta la o maa hakɛya kɔni ma dɔn fɔlɔ maa kɔni t'a dɔn ni an ka finitigiw kɔni tora nin waleya in kɔni na nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na don n'a nataw la ka kibaruya da an tulo kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Kati n'ale bɛ Kulukoro mara la sirabakan kasara juguman dɔ kɔni kɛra yen kunu septembre kalo tile 30 kɔnɔna la ayiwa kunnafoni minnu dira ma u y'a yirana ka fɔ ko nin sirabakan kasara in kɔni kɛra nɛgɛ kanɲɛ 8 kɔnɔna la sɔgɔmada fɛ tuma min na maaw kɔni bɛ ka wuli ka fɔ ko u bɛ taa u ka baarakɛyɔrɔw la ko ni siraban kasara in kɔni kɛra Bamakɔ ale ni Kati kɔni cɛla la ko nin ye mobili de ani moto 4 kɔni olu kɔni sera ɲɔgɔn ma wa tuma min na ni makofɔlen ninnu kɔni sera ɲɔgɔn ma k'a kɛra tiɲɛniba ye fo ka taa fɔ maa fila kɔni bɛ yen nɔ olu ni tora la wa maa tɔw ninnu olu kɔni joginna kosɛbɛ tuma min na ni waleya ninnu kɔni kɛra ci bilara sapeur pompier maaw ma n'olu ye maa ye n'u bɛ dɛmɛ don banabagatɔw ye kasaraw kɔnɔna la olu kɔni sera nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na maa minnu kɔni joginna u y'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Kati premier arrondissement maaw kɔni ye bolo ka di zone kɔni kan ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yirana ka fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra septembre kalo tile 25 kɔnɔna la ko nin ye maa dɔ de ye k'a tɔgɔ ye Cheikh Amala Kamage ni u b'a fɔ a ma Cheikh Sefa ale yɛrɛ ye maa ye maa min dɔnnen don kosɛbɛ sonyɛni hukumu kɔnɔna la ayiwa o tuma min na ni makofɔlen kɔni wulila ka taa moto dɔ kɔni sonyɛ o wagati la min yɛrɛ ye premier arrondissement maaw ye Kati olu kɔni bɔra ka ni maa in nɔ lagɛn tuma min na kɔni wulila ni maa in kɔni nɔfɛ u kɔni sera ka ni Cheikh Sefa tɔgɔ in kɔni minɛ tuma min na ni makofɔlen kɔni minɛra o y'a yira k'a fɔ ko a nɔ bɛ waleya cɛjugu caman kɔni na Kati yɛrɛ dugu kɔnɔna la ayiwa hakilila jiginna an b'a yirala k'a fɔ ni makofɔlen ni ale ye Cheikh Sefa ye ale kun minɛra san 2016 kɔnɔna la kojugu caman kɔni sen fɛ tuma min na ni ale kun minɛra ale kun kan ka san 5 bɔ ɲɔgɔn kɔni kɛ kaso la nka a yirala k'a fɔ ko ni makofɔlen kɔni bilara san 2017 kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ ye ni makofɔlen ninnu ye tuma min na a kɔni kun minɛlen don ni a kun bɛ kasobonba la ko a ye maa dɔ de kɔni dɔn o maa in n'o ale yɛrɛ bolila ka bɔ kaso la ayiwa an b'a yirala k'a fɔ min yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ kaso la ale ni Cheikh Sefa olu kɔni jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o o baara kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye o ye sonyɛli ye o sonyɛli ninnu caman kɔni kɛ nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi min yɛrɛ ye Cheikh Sefa ye ale yɛrɛ kɔni kun minɛra mais a min y'a tɔ ye ale kɔni ma minɛ fɔlɔ hali bi polisiw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la ka walasa ka ni makofɔlen in minɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya laban min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ octobre kalo tile fɔlɔ n'o ye bi tarata don ye ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yirana ka fɔ ko Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔni na ko kalan kɔni daminɛra ka daminɛ duguma kalanso ale yɛrɛ ni camancɛ kalanso la ko o kalan ninnu kɔni bɛɛ daminɛra wa min yɛrɛ ye minisiri min sigilen bɛ kalanko kɔni hukumu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ɲinan kɔni kalanko tɛna kɛ sanko ta ɲɔgɔnna ye
k'olu kɔni bɛ labɛn suguya bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ ye ekɔli karamɔgɔ ye u ka se ka laɲiniw bɛɛ ka se ka sabati walasa kalan ka kɛ cogo. Ayiwa an balimaw ni ne tun ye kibaruya ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.